Biye ala musa ye joué kalo kile mugan wolonwula san ba fila ni mugan saba o bisimilayi mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni wulila k'i kunda Irisi jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saint-Pétersbourg arabadon joué kalo kile 26 san 2023 kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni bɛ ka taa kɛnɛ ka kɛnɛ min o bɛ wele ko sommet Iris Afrique. An ka jamana ɲɛmɔgɔ a yɛrɛ kɔni bɛɛ sirala ni fanga ministre Colonel Sadio Camara ani ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ani sɔrɔ ministre Alioune Sam ani jɛkulu caman ni olu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ o ka marabolo kɔnɔ. Tɔrɔ ministre ale yɛrɛ kɔni ni laɲini kɛ ministre ka ladala ɲɔgɔn ye don ni u wɔɔrɔ kanu kɛla arabadon joué kalo kile 25 san 2023 kɔnɔna na. Ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɛnɛ kan n'u yɛrɛ kɔni bɔla ka laɲini kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la loi min ni o yɛrɛ kɔni tala san 2022 kɔnɔna na ko ka yɛlɛmani o kɔni don olu kɔnɔna na ani fɛn min ye fɛnw sɔgɔ gɛlɛyali ani baloko olu sɔngɔ gɛlɛyali ye ko ka dasigi kɛ olu la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ameta kokan kibaru la Banque mondiale ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoni di kɛ arabadon joué kalo kile 26 kunnafoniya min kɔnɔna na ni a y'a sinsin Mali kan kosɛbɛ ka sabu kɛ CEDEAO ale ka ɲangini kɔfɛ Mali ale yɛrɛ kɔni sera k'a yɛrɛ ta baloko ta fanfɛ mais fɛn min kɔni ye kɔri o kɔni sɛnɛni ye ɲangini o yɛrɛ kɔni ye dadigi k'olu la kosɛbɛ ka sabu kɛ kɔri o sɛnɛni o yɛrɛ kɔni ma se ka sinsin. Ameta Niger olu yɛrɛ ka fanga tigilamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'u bɛ wele ko CNSP olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dasigili kɛ kunu arabadon joué kalo kile 26 dasigili min ni o yɛrɛ kɔni kunsila u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma Mohamed Bazoum u kɔni wulila k'u ka fanga ko o dasira la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa ɲuro kɛrɛnkɛrɛnnenya la Molodokaw fɛ yen an ka fanga tigilamɔgɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni danganyɔrɔ bɛnnen don Molodo ma olu yɛrɛ kɔni u ni banbagaciw olu yɛrɛ kɔni kansonna ɲɔgɔn na joué kalo kile 24 kɔnɔna na kasɔni min ni an ka kɛlɛkɛcɛ mɔgɔ kelen o yɛrɛ kɔni to la ni mɔgɔ 4 o kɔni jogila banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ta fanfɛ mɔgɔ ta o yɛrɛ kɔni fagala an bɛ Ala deli badabada nɛma Ala kuduma minnu ni olu yɛrɛ kɔni jogila halisa an bɛ Ala deli Ala ka nɔgɔya kɛ olu ye. Alsa an bɛ to fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ka bolo kan an bɛ taa kakuru bingani wale min ni o yɛrɛ kɔni kɛla kakuru garde nationale ma olu yɛrɛ kɔni dusuma kasinen kosɛbɛ ka sabu kɛ an ka kɛlɛkɛcɛ dɔ la olu kɔni bɔnɛna u ni na an bɛ Ala deli badabada nɛma Ala k'o di banbagatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Kunnafoni kuncɛla ka daminɛ Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan ni e mɔgɔ mɔgɔ i bɛ fɛ i tɔgɔ ka fɔ an ka kunnafoniya in kɛnɛ kan ou bien ni boutique de b'i bolo ani feerefɛnw de b'i bolo n'i bɛ fɛ i ka yɔrɔ ka lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ou 94 42 23 82 ni ne kun bɛ dasago kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.